Bon, on va voir où je vais la vie chez ta douleur. J'ai vu si il y a un bon, niveau comme vous savez, vous avez beaucoup de bêtises. A te fait qu'à son intérêt, a te fait qu'à son fou. Moi, Timmy, nous courons ça va y aller. Il va tout recours nani. A quel âge courons au flano. Il va faire que tu as des carabams, monsieur des carabaches. Il n'est beau rôle quand tu dois regretter. Timmy, nous courons ça va y aller. Il va tout recours nani. Il a la cabo carrément. Il est monsieur, mais je connais. Pour benter. Il n'y a pas de pour benter. Elle veut son maman commencer à caraber avec son intama. À cas fan de finger donné, ni à soro, à soro le coffre qu'à bamper ou il est d'ogre qu'elle il est d'ogre qu'elle il veut dija. À ta fan de fitir n'a pas d'aradouma. Il me timide pour ça va doakan. Il veut trop pour nani doakan. À donakan, il va te dire qu'un ami il veut nier. Mais dija pas de donner. Akala dunia akala bitu so yo doni kala ba to bi na mona e to ka niko ay betiri wo flalima esa famna timi ne ku saba toro ku nani ima ko be musumna sai ma ko be chemina a fani doni na ba ta duma ibe chika kan ibe timi ti ko par exemple bi so be patron dunia don ka chika ka to bi ya to bi na mona a mono fre kana nimi de ibe to ka niko mais na fla ko tasma le na ka bo chego na fa to na musu kana be so ntama ba be fali kitai za famna Côté. Toro buru côté que mais Anita ni saba. Nia côté que mais Anita ni saba. Oko troisième ma ko numéro no chi fla. Kere fla. Ya fama. Papier tambura ka famna fa ida la. Numéro chi fla, kere fla. Nia chi te akeme Anita ni saba kan. Ado korongo ne ba furu ki ba susu. A susu no ko fete dogre kede. Le fait de s'en faire qu'à nous sous pour être maintenant à quelle heure comme n'a pas moussé ni donc à la cause c'est qu'à la sur fait qu'à la sur fait ni fitri ou là ni donne que tâche na toy na tra là qui te ni va faire ni fitri ou là et bien ni donne que tâche mana ka ou là toi ou là quand ni chelbe ka toi là ka chance ni moussé là ka toi là ka chance ka bla tâche mana na toy au caraba que là boka bena la femme non bon maintenant à dire que ni attaque avec problème tala ni attaque avec parce que mega mo fo nyana ndeni ka fo ko no ni se na kala bina se ka ke na kala tana se ka ke otala de na kala avec plateau là non ni ake nous mena ken abina ke ta ma fo de adili mania ka avec sigata la fufu itala mais maintenant au quoi faire mais la caraba dit que Gabounou kana ala kama be ñu ko woni ni ko na feno yala mu momo wa fa wuro ma ko wuro dakaba na wuro fitini ni dakaba na wuro fitini suro iba kunu kashi ni perla kila iba kunu kashi ni ya kunu kashi a o ko fe ni ya kunu kashi ni willa soma ala kama ay haga kunu ta so ko mata ke ni so ko mata ka be na ba kunu ni so comment ta ka bina ba ko na bola ko no ka woro kunu ka woro dakuma na woro a fitini be o pi abreba be a fitini be pi abreba be a fitini ni brela kleba kunu ni ya kunu so ma ni tout à la tata la momo so ma ni wuri ta ka bina ta ka yoro driver ta ka ba ko na su su ba la tir la bija mais ni ke ko ngono ya ke ko ngono muso mi kama na na be kitai koron drombe konole ya mu do da ka kon foni muso mate na se la na adum na ya ta na ajimi andala ro muso greme ki fay ni chelebe ni ata ni aka kono do fen fla do muso ni aka kono na adum aram aba sadi a ru bi chobe kita frambe so intama dalun du ko mi galan pour que beni so ati be se ka do furu ni fengo konda kan jeni muso je beni fengo be se ka do mu dalun du ki mole me fefe bi na ke choche bi na kam so na la jabi la kan tane ay trata aya korbo nata do ay trata akorobo amari yada kamo ay trata akorobo amanda kan nanu gire ngalono la dile de kay trata akorobo na ke ne bina miyela alu de mnoko be fifi bina kala jabi dola ala kan jana kan wache na muso bela jeni na me min daima wali bin inshallah dan la tira ka jeni